Si aujourd'hui, il a plu à certains éléments de nos forces armées ni an ka fintigilakaw dɔw ye a miiri ko a ko tun ka kan ka laban ni u sen donni a la ne sago bɛ tuguni nin ko la wa ka da kan ne tɛ fɛ mɔgɔ si joli ka bɔn yasa ne ka to fanga la o de kama n bɛ fɛ ka malidenw fo u ka dɛmɛ na ani kanu la ni san caman in kɔnɔna la n bɛ u ladɔnniya k'a daminɛ sisan la ko ne ye walan sɛmɛ n ye walan sɛmɛ ka bɔ n jɔyɔrɔ bɛɛ la u ni ko fɛn fɛn ka kan sariya fanfɛla la o bɛɛ bɛna lawaleya. Vous dire ma décision de quitter mes fonctions, toutes mes fonctions à partir de ce moment, et avec toutes les conséquences de droit. Ani fɛnɛ La dissolution de l'Assemblée wasablon ani jamana yɛrɛ fanga n'o ye gouvernement ye olu fɛnɛ o cira nin wagati na ala ka Mali kisi mɔgɔ si juguya tɛ ne kɔnɔ ne ka jamana kanu bɛ cogoya mun na o tɛ se ka ne yamaruya k'o kɛ ala ka Mali kisi. Mon amour pour mon pays ne me le permet pas. Que Dieu nous sauve. Merci.